الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام. وبعد مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أمي الله تعالى تندو كبركة كولي يمندو أنسكو دمجرالا وكفي أمان كالفا ومسبين سبلا أتكالفتين وكفي أمي صلي كتدو نفس منتكا نور محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أمي الله تعالى دلي على كان نفنا هرمي جين أن اللاهرة. أمي الله تعالى دلي لمنيا أن السطراني غارجي نيما على كادي أنا بدين سلامه بلا جليما. أمي الله تعالى دلي كرا كانون على كاسبتي عند سكونا على كان باروك على كما باراي على كان يرا يرا يالا على كان وسو يالا على كان عنده أرجنا كنو كان فركرا كجنة الفردوس كنو على كوكانيا على كرا ربنا كما صلي على محمد. أولا أنت مننا أيا إراك فعلك رسول الله عليه وسلم على دي النوري إكم الله تعالى بافتكم منا جاءكم من الله نور حقيقة لنا لكرا أو ما كبو الله تعالى يرو نور دولا. أيا إرا فنك فالله تعالى عليه على كرك كورتا فو كورتا من سانفي سبل الله تعالى كو ورفعنا لك ذكرك يلا على كورتا ينفولين كوفي كورتا وربين وكفي عنيا يرا كف على كرا عليه فتنة نور يالين دي يكم الله تعالى بافتكمي ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. محمد فتنة دي فتنة منا نور يالين نكنت أنا نكون منا لبسك كما على كرا كحكلك وسا تقدم كوني رتامبلو من بسك سبنك على كرا كحكلك وسا يكم بكنو يرتي kalamu foite ko be se ka sebeni ke ala kraka hakala ka wasa wa dusukun yerate dusukun mi ka le be se ka ala kraka hakadi ka wasa o kuma o tidin sukantele namanya ka fo antise ka hakadi o kuma fitini mi ni ambo soro kanga no fena tui ola yananga do wala kono nana anya yira ka fo angata qur'ana aya dola mimba yira ana ka fo ankanga siwa ninga nisoja ni alakran naliye sallallahu alayhi wa sallam. Ukuran ayay no be suratu Ali Imran aya bisegi anikele Allah ta'ala ko ama wa idh akhadha Allah mithaqa an-nabiyyin lama atitukum min kitab wa hikma thumma ja'akum rasulun akum Muhammad hakli jiginke mamina Allah ta'ala menelike ay munde mine ay laydu mine nabi nyuman kilingilin bele jelen bolo kata adama na fo isa Allah ta'ala laydu mine nin bebolo ay munde fuye ikado ne Allah ta'ala de kitabu di awma ninga klaka sharia den do di awma aw be baraka ni sharia ni kitabu miye ni aw be o cikan la selila kumami jama be ka gire aw nofe jiye be ka aw tokofo tiden do de nana awma o sanga kono nana no Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bi o tiden be tiyatigi yalike fena femin be aw bolo no aw ka kitabu anaka sharia dinye yala aw be son ka aw ka tiden anaka kitabu anaka sharia din ningo kuru ko bla aw poshikono ninga limanya o cebaina no Muhammadu wala tansuruna ninga klaka deme ni aw fanga ani aw ni anaw kan nafule yala aw sona o mawa qal aqrartum Allah ta'ala ko yala tidin aw befle aw sabatira nin kanwa wa akhadhtum ala dhalikum isri yala aw yene Allah ta'ala ka laydu minani nawa ni alakran nana okuma aw bawka tikan bla abawka kitabu tue kawka sharia din tue ninga tugo alakra ko qalu
aqramna ciden bɛɛ ko ala an sabatira nin kan wa an ye baara kɛ ni nin ye fɛnɛ an sɔnna qal fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin Allahu Ta'ala ko o kuma aw ka seereya sisan ni Allahu Ta'ala yɛrɛ faralen do aw kan seere la o de la ni ye nin aya in lajɛ an b'a ye k'a fɔ alakira de ye cidenw ka ciden ye sabula Allahu Ta'ala ko ni ale ye ciden ninnu ci ni ciden dɔ nana u ma o kuma alakira kɛra cidenw ka ciden ye o kuma Allahu Ta'ala k'u ma la tu'minunna bi Muhammadin yala ni Muhammadu nana ka aw to a ka cidenya la a b'aw ka cidenya bila bɔrɔ kɔnɔ ka tugu Muhammadu kɔ wa wala tansurunna ni ka tila ka a dɛmɛ wa o laɲini ye mun ye ni aw ka waati ni alakira ka waati bɛnna o kuma a ye limaniya a la ni ka tila ka tugu a kɔ ka a dɛmɛ nka ni alakira ka waati ni aw ka waati ma bɛn aw fatutɔ a ye wasiyu kan di n'o ye testament ye a ka ladilikan di aw nɔfɛmɔgɔw ma ni ciden dɔ nana anw kɔfɛ n'o ye Muhammadu ye a ye limaniya la a ka tila ka tugu a kɔ a k'a dɛmɛ ni aw ka nafolo ani aw niw ye o kuma Allahu Ta'ala ye ciden bɛɛ ɲininka yala aw sabatira nin kan wa ciden bɛɛ ko an sabatira nin kan wa an ye nin layidu in minɛ o kuma Allahu Ta'ala ko a ye seereya wa i k'a dɔn ni Allahu Ta'ala yɛrɛ fɛnɛ faralen do aw kan seere la alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de ye nabi ɲumanw ka nabi ɲuman ye ale de ye cidenw ka ciden ye o de la Allahu Ta'ala b'a fɔ an ye Qur'an kɔnɔ wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina anw masa Ta'ala ma Muhammadu ci foyi kama fana kɛra hinɛ de ye ka na danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o de la n'an ye nin aya in ta k'a lajɛ ni ka tila ka kuranɛ aya wɛrɛ ta k'a lajɛ sabula kodɔnnaw ko khayru ma fussira bihi al-Qur'an al-Qur'anu nafsu kuranɛ ma fasiri ni fɛn foyi ye ko o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kuranɛ yɛrɛkun kan o kuma ni kuranɛ yɛrɛkun ye a yɛrɛ kɔrɔfɔ ko o de sabatilen do o de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ tafsiru bɛɛ kan o kuma Allahu Ta'ala ko wama arsalnaka an masa Ta'ala ma Muhammadu ci dɔwɛrɛ kama illa rahma fo n'a kɛra hinɛ de ye o kɔfɛ Allahu Ta'ala ko aya wɛrɛ la qul bifadlillah wa birahmatihi Muhammad a fɔ danfɛnw ye n'ale Allahu Ta'ala ka fasamantiya ye ani ni ale Allahu Ta'ala ka hinɛ ye fabidhalika falyafrahu o kuma k'u ka nisɔndiya ni nin fasamantiya ani nin hinɛ ye Allahu Ta'ala tilara k'a fɔ bifadlillahi wa birahmatihi ni Allahu Ta'ala ka fasamantiya a n'a ka hinɛ fabidhalika falyafrahu o kuma a ye nisɔndiya ni o ye ala kɛra cira hinɛ de kama o kuma an ka nisɔndiya ni o hinɛ in ye ani o fasamantiyaba min n'o kɛra anw kan o kuma nin b'a yira an na k'a fɔ ala kɛra sallallahu alayhi wa sallam n'a ka bɔli san yɛlɛma sera n'o y'a ka mawulidu ye o kuma anw kan ka nisɔndiya ni ka sewa ni a ye sabula an yɛrɛ bɛ fɛn o fɛn kɛ diinɛ in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bi komi ala kɛra ka taariku de ye mawulidu yɛrɛ sigikun ye taariku de ye sabula n'an ko an bɛ seli bɛ ala kɛra ka taariku kɔnɔna na n'an ko an bɛ sun fɔ sun bɛ ala kɛra ka taariku kɔnɔna na n'an ko an bɛ hiji fɔ hiji bɛ ala kɛra ka taariku kɔnɔna na n'a nana jogo ɲumanyaw kan n'a nana bangebaa bonyaw kan n'a nana majalu fɛn o fɛn na diinɛ in kɔnɔna na a bɛɛ ye ala kɛra ka taariku de ye o kuma ala kɛra ko sallallahu alayhi wa sallam kan k'an denw ladɔnniya fɛn saba la n'o ye kuranɛ kanu an'u ka nabiɲuman kanu ani kalabon kanu ni fɛn min kanu t'i la est-ce que i bɛ se ka tugu o kɔ wa o de la n'i y'a ye lafo fɛn o fɛn bɛ anw na bi limaniya dɔgɔya fɛn o fɛn bɛ anw na bi sabula anw yɛrɛ m'an ka ciden dɔn fɔlɔ o kuma nin de ye waati ye waati minnu ni an bɛ se k'an ka ciden dɔn a fɛ o kuma n'i ye fɛn min dɔn a kanu bɛ na i la n'a kanu nana i la i b'a labato fɛn o fɛn n'i m'a dɔn i tɛ se k'a kanu ni fɛn min kanu t'i la i tɛ se k'a labato o kuma walisa an ka se ka tugu alakira kɔ k'an sen da a sendano na fo ni occasion nunu n'o ye alakira ka tarikuw ye n'an sera ka ninnu lamɛn ka alakira yɛrɛ jɔyɔrɔ dɔn k'a bonya dɔn k'a ka kabako dɔw dɔn i k'a dɔn siga t'a la a bɛ alakira kanu tɔ sabati an dusukun na alakira sallallahu alayhi wa sallam tuma min a donna beitul magdisi kɔnɔna na n'o ye masjidul aqsa ye a ka sura taama don nin don alakira nana a y'a sɔrɔ beitul magdisi falen do tɛntɛntɛn nabi ɲuman ani cidenw na
kuma min alakira donna yɔrɔ min na wa idha bihim yuqaddimuna alhabiba ila alama cɛ belebele y'a kun don yɔrɔ min nɔrɔ kɛra ka yɔrɔ fa cidenw ni nabiyumanw bɛɛ sina ka sira bila o kuma ka alakira bila ka taa ɲɛfɛ mun de la cidenw ni nabiyumanw a bɛɛ ye sira bila alakira ka taa ɲɛfɛ li'annahu al-imam sabula ale de ye alimami ye ale de ye ɲɛmɔgɔ ye ni alimami donna misiri kɔnɔ safa bɛɛ lajɛlen bɛ sin ka wo bila alimami bɛ tɛmɛ ka taa o kuma alakira donna yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ abul bashar bɛ yen adam bɛ yen alakira donna yɔrɔ min na nuhun bɛ yen isa bɛ yen musa bɛ yen suleimana bɛ yen dawuda bɛ yen nabiyumanw ni cidenw bɛɛ lajɛlen bɛ yen nka bɛɛ lajɛlen ye sira bila alakira ɲɛ alakira taara ɲɛfɛ sabula ale de ye alimami ye o kuma alahu taala ye yamaruya di alakira ka seli n'u ye mun de la alakira selila ni cidenw ye ka sɔrɔ ciden belebelew bɛ yen alahu taala kumana musa fɛ o bɛ yen isa ruhullah ale kun bɛ yen ibrahima khalilullah ale kun bɛ yen abul bashar adam o kun bɛ yen mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen bɛ yen jibrila bɛ yen o kuma mun de la alahu taala ye yamaruya di ko alakira ka jɔko fila kɛ ni cidenw ye ibrahima ka taa sira kan o kuma walisa ka welewele kan da kumakan min ni dogo tɛ a la danfɛn bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ i k'a dɔn cidenya min n'a kun dira bani israɛlakaw ma o kuma cidenya in a bɛna yɛlɛma ni k'a tile minɛ bani israɛlakaw la k'a di nabiyumanw la dafalan ma k'a di cɛw la belebele ma k'a di muhamadu ma min ye nabiyumanw laban ye o cɛ in i k'a dɔn ale de bɛna danfɛnw dajuru sama ni ka bɔ halaki badingɛ kɔnɔ ka taa n'u ye kisi tentenkun kan o kuma mun de la alahu taala a ma cidenw fara ɲɔgɔn kan alikaba la ka sɔrɔ alikaba de ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ beitul magdisi kan fo alahu taala ye cidenw fara ɲɔgɔn kan beitul magdisi la kodɔnnaw ko sabula beitul magdis ale de ye yɔrɔ ye wahayu bɛ jigin bani israɛlakaw ka nabiyumanw kan yɔrɔ min o kuma cidenya tile dira u ma beitul magdisi de la yen nɔ u ka cidenya wahayu kun bɛ jigin u kan yen de fɛnɛ o kuma ye komi nabiyumanya ni cidenya tile dira aw ma beitul magdisi la o kuma sisan n bɛna tile in fɛnɛ minɛ aw la yɔrɔ la a dira aw ma yɔrɔ min ni ka tile in di cɛ ma cɛ min bɛna diɲɛ dajuru sama cɛ min bɛna diɲɛ kulu in kɔndi ka bɔ halaki badingɛ kɔnɔ ni ka taa n'a ye kisi tentenkun kan o kuma tile minɛna aw la bi beitul magdisi kɔnɔ ni k'a di danfɛnw na sɔn hɛrɛma ma n'o ye muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam tuma min na ni alakira n'a ye jɔko fila seli ni nabiɲuman ninnu ye alahu taala ye ɲininkali kɛ ya aw nabiɲumanw aw cidenw yala jɔn de bɛ aw la ko b'a an imposer k'a fɔ ko a ma sɔn muhamadu ka alimamiya ma ciden ma sɔrɔ min kumana bɛɛ lajɛlen ko an sɔnna muhamadu ka alimamiya ma o kuma min na alakira n'a selila n'u ye o kuma ciden bɛɛ lajɛlen aran jɔ alakira kɔfɛ seli banna yɔrɔ min alahu taala ye wahayu jigi jibrila kan o kuma fɔ alakira ye suratu zukhrufu kɔnɔna na aya 45 alahu taala ye o wahayu telen jigi jibrila ka a y'a di alakira ma o kuma ko alakira ma was'al man qad arsalna min qablik muhammad e ka ɲiningali kɛ tan dɛ maa jumɛnw na anw masa taala ye maa minnu ci ka kɔn muhamadu ɲɛ k'a ta adama la ka na bila isa la o kuma alakira o cidenw n'o nabiɲumanw a bɛɛ lajɛlen bɛ yen u ɲininka dɛ aj'alna min duni rahmani alihatan yu'badun yala anw masa taala ye ala wɛrɛ kɛ yen min tɛ hinɛ masa in ye k'a fɔ ko o bɛ bato wa o kuma alakira u ɲininka o la nka alakira sallallahu alayhi wa sallam qala li rabbi a ko a dabama ma ya rabbi ya ne dabama ne bɛ maloya ka cidenw ɲininka ni ɲininkali na o kuma ala n b'a ɲini fɛ i ka yafa ma i ka hakɛto ni na koyi sabula danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ seereya k'a fɔ alahu taala ye masa kelen de ye fo ka taa se jiriw ma fo ka taa se faraw ma fo ka taa se bakɔnɔfɛnw ma fo ka taa se mɛnɛmɛnɛw ni duguminɛw ma o kuma n'a fɔra ne muhamadu min ye cidenw na sɔn hɛrɛma ye ne de ye cidenw ka alimami ye ko ne ka e ɲininka o la o kuma ala i k'a dɔn ne bɛ maloya ka cidenw ɲininka nin na an b'a ye nin na
ka fɔ ciden bɛɛ lajɛlen u bɛɛ ye baara kɛ kan kelen de kɔnɔna na n'o ye ala kelenbantiya kan ye ciden bɛɛ lajɛlen baara kɛ drapeau kelen de duguma n'o ye la ilaha illallah ciden bɛɛ ye baara kɛ nin drapeau in de duguma o de la alakira ko sallallahu alayhi wa sallam laqad ji'tukum biha baydaa hakikala ne muhammadu nana aw ma ni nin diinɛ in ye a jɛlen naqiya a saniyalen nɔgɔ kisɛ kelen tɛ ala a ko amma wallah ne muhammadu kalela ala la law kana musa ibn imran hayya n'a y'a sɔrɔ musa min ye imrana den ye ni o de ye bani israelakaw ka nabi ɲuman dɔ ye ni ale de ye alahu taala kumaɲɔgɔnya ale de ye firawuna ka fanga tiɲɛ a bolo ko ni o musa kun ɲɛnɛma don ka bɛn ale muhammadu ka cili waati ma lama wasi'ahu illa tiba'i foyi kun tɛ musa kɔ a disi yiriwa fo musa k'a ka cidenya in kuru ni k'a bila a pɔsi kɔnɔ ni ka tugu ale muhammadu kɔ sallallahu alayhi wa sallam o kuma o ciden belebele in sheikhu fazazi b'a fɔ an ɲɛna a ka hakɛ la a ko jɔyɔrɔ caman kɔni bɛ yen i k'a dɔn alakira y'o jɔyɔrɔw bɛɛ kafo ɲɔgɔn kan ni kɔrɔta ani bonya ani karama ye alakira ye jɔyɔrɔ ninnu kafo bi islahi a'malin wa ikhlasi niyya ni baara kɛcogo ɲuman ye ani ŋaniya sanuma o dan sajiyatuhu a ko alakira ka tabi'aw n'o ye alakira jukow ye fil fadli fasamantiya la khairu sajiya o de ye tabi'aw la hɛrɛma ye siyadatuhu khairu khafiya alakira ka kuntigiya o kɔni ye dogofɛn tana ye le rusuli cidenw na k'a fɔ alakira ye cidenw bɛɛ kuntigi ye ayi k'o tɛ dogola danfɛnw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛw a ko nka sa wala ajabana an yafdula shakhsu fil jinsi danfɛn kelen ka fusaya ni nɔniya tɔw bɛɛ ye k'o tɛ kabako ye n'a fɔra ko jamanatigi ka fisa ka tɛmɛ jamanadenw kan o tɛ kabako ye dugutigi ka wusa ni dugudenw ye o tɛ kabako ye dutigi ka wusa ni dudenw ye o tɛ kabako ye wa illa ale fazazi y'a fɔ cogo min n'a ma kɛ o cogo la k'a fɔ maa dɔ de ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ko n'a ma kɛ o cogo la fɔ anw bɛ k'a fɔ danfɛn bɛɛ ye kelen ye n'a kɛra o ye dun faman turja shafa'atuhu gada o kuma alikiyama jɔ kɛnɛ kan jɔn de ka surunalidenw bɛna minɛ ni anw ko k'an ni alakira bɛɛ ye kelen ye hali dugumakolo in yɛrɛ kɔ kan kuma dɔ la ni manda dɔra dɔ ka polisiw kɛlen do k'a minɛ u bɛna taa n'a ye kaso la ni mɔgɔ dɔ yera k'a fɔ ko de bɛ a ka kote la a ka ko tɔ bɛ gɛlɛya u b'o tigi yɛrɛ fana minɛ ka datugu ka fara a kan nka mɔgɔ dɔ bɛ ale tɛ wuli dɛ a b'a sigi dɔrɔn coup de téléphone a karisa n ka karisa a bɛ aw bolo tan a y'a ka ko jateminɛ o tuma maaw tɛ kelen ye dɛ n'i y'a ye convocation dira i ma i bolila ka taa dɔ yɔrɔ o kɔrɔ ye o tigi bɛ se ka min de ɲa e tɛ se k'o ɲa o tuma i k'a dɔn siga t'a la alakira ale de ye danfɛnw bɛɛ ka kuntigi ye wa ale de bɛ soronnalidenw kɛ ni anw ni alakira bɛɛ kɛra kelen ye jɔn de bɛna soronnalidenw kɛ alikiyama jɔ kɛnɛ kan waqad khafa kullun ma adahu o dun b'a sɔrɔ alikiyama jɔ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen sirannen don fɔ n'a bɔra alakira kelen pe la mina rada halakili ɲɛ sabula alahu taala bɛ jɔse min kan o don a bɛ fɔ alahu taala ma o don de almuntaqimul jabbar masa min tajuru sira masa do jakoya masakɛw karabali masa do masa min masakɛdenw minnu y'u sago kɛ dugumakolo kɔ kan olu karabali masa do alahu taala bɛ kɛ nin golo de la alikiyama jɔ don o tuma ni alakira ma soronnalidenw kɛ jɔn de bɛna soronnalidenw kɛ o b'a sɔrɔ k'a ta adama fɔ isa bɛɛ lajɛlen sirannen do yala ala bɛna n bila bi wa walima a tɛna n bila bi o tuma o don jɔn de bɛ wuli ka taa soronnalidenw kɛ wa qama biha minhu almaqam almuhammada o don ala ka nabi ɲuman de bɛ wuli ni ka taa soronnalidenw ɲini alahu taala ye jɔyɔrɔ tanunen di cɛ min ma o tuma danfɛnw bɛ sɔrɔ ka lafiya ni alakira ka soronnalidenw ye a ko sabukun i k'a dɔn alakira de ye dannikɛlababa ye alakira ye danfɛn bɛɛ dan k'a ta adama na fɔ ka taa bila diɲɛ wuli la cɛ tɛ muso tɛ alakira ma min dan nka sa
bila aynin alakira ma sɛgɛn yɛrɛ sabula n'a fɔra karisa ye bɛɛ dan i b'a sɔrɔ a ɲɔ bɛ sɛgɛn a bɛ dekun nka alakira ye bɛɛ dan ka sɔrɔ a ma sɛgɛn yɛrɛ qaribun bila mada alakira de ye nabi ɲuman ye min ka surun a dabama la nka alakira ni ala ma deli ka janya ɲɛtugu a n'a yɛlɛ cɛ sabula don dɔ e ni i terikɛ kun ka surun nka don dɔ y'a sɔrɔ aw ka jan ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma ɲɔgɔn dɔn o y'a sɔrɔ aw ka jan nka aw kɛlen ka ɲɔgɔn dɔn aw surunyana o tuma alakira sallallahu alaihi wasallam ale de ni a dabama ka surun ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan nga alakira ni a dabama ma deli ka janya ɲɔgɔn na alimun bila khatin alakira de ye dɔnnikɛla baaba ye a bɛ fɛn bɛɛ dɔn nka alakira ka dɔnni ma sɔrɔ sɛbɛnni sira fɛ anw tɛ se ka kɛ dɔnnikɛla ye madama n'a ma sɛbɛnni kɛ o tuma alakira ale ye fɛn bɛɛ dɔn ka sɔrɔ a ma kɛ ni sɛbɛnni sira ye hafizun bila darsin alakira ye fɛn bɛɛ tanga a dusukun kɔnɔ ka sɔrɔ karamɔgɔ tɛ a bolo min bɛ walan di a ma karamɔgɔ foyi tɛ dugumakolo kɔ kan min bɛ se ka fɔ alakira ale karamɔgɔ ye ne ye ayi o tuma fazazi a ko alakira ma i k'a dɔn ale de ye karamɔgɔ ye karamɔgɔ min ni walan ma di a ma tebelen ale de ye habibullah allahu taala kanubaa do rasulullah allahu taala ka ciden do muhammadun min ye muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam kisi ani nɛɛma b'a ma qurratu ayni warahatu nafsi lamɛli jamakulu muhammadu de ye ne ɲɛnafilɛli sewa ye ne ni lafiya fɛn o de ye muhammadu ka taarikow lakaleli ye at-tayyib al-mutayyab n'i ma muhammadu dɔn ale de ye nabiɲuman sanuman ye min bɛ se ka saniyali kɛ n'a suma ka di ash-shafi al-mushaffa muhammadu de ye surunalidonbaa ye alikiyama jɔ kɛnɛ kan min ka surunalidon bɛ minɛ o tuma n'i ma muhammadu dɔn ar-ra'uf ar-rahim ale de ye makari nabiɲuman ye a ka mantonw na ale de ye hinɛ nabiɲuman ye a ka mantonw na an-nabiyyu al-karimu ale de ye nabiɲumanw ka nabiɲuman ye min ye nabiɲumanba ye n'i ma ale dɔn imamul mursalin cidenw ka alimami do n'i ma ale dɔn khatimun nabiyyin nabiɲumanw dafalan do n'i ma ale dɔn bihi tuftahul janna ni ale muhammadu sababu de ye arjina bonda segin bɛɛ lajɛlen bɛ dayɛlɛ ni ale muhammadu de ye ni ale muhammadu de ye tunalu darajat jɔyɔrɔ kɔrɔtalenw maa tɛ hami ka fɔ i bɛ jɔyɔrɔ min sɔrɔ muhammadu de b'a to e b'o jɔyɔrɔw sɔrɔ fo ka tɛmɛ o kan tariquhu aqwamu turuq a ko n'i ma muhammadu ka siratigɛ in dɔn dɛ ale de ye siratigɛw la tilenen ye n'i y'a bila dɔrɔn i jɛkɛna wa hadihu ahsanul hadi muhammadu ka kanda o de ye kandaw la cɛɲi ye man ahabbahullah maa o maa ni e ye muhammadu kanu i ni i dusukun k'a kanu ka tɛmɛ i yɛrɛkun kan siga t'a la allahu taala bɛ e kanu wa man abghada aqsahullah maa o maa ni e ye muhammadu kɔniya ni ka muhammadu kɛ i jugu ye allahu taala bɛ e yɔrɔma janya a yɛrɛkun na wa ardahu ni ka tila ka o tigilamaa halaki kalimanya muhammad la sallallahu alaihi wasallam o ye ɲinifɛnw la belebele ye limanya na allahu taala la nga ka limanya allahu taala la ka sɔrɔ e ma limanya muhammadu la o kɔrɔ ye ko e ye allahu taala n'a ka ciden fara ka bɔ ɲɔgɔn na o tuma ni limanyara alakira la ka ban siga t'a la e limanyalen do ala la e ka baara bɛ ɲa allahu taala ko waman yuti rasula faqad ata Allah ni tugura alakira kɔ ka ban siga t'a la e tugulen do allahu taala kɔ nga ni maa min limanyara ala la e ma sɔn ka limanya alakira la o kuma ko kɔrɔ ye e ala n'a ka ciden fara ka bɔ ɲɔgɔn na i tilara ka ciden fɛnɛ ka danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma k'o tigilama k'a bɛ fɔ ko kafiriyara ni ala ye a n'a ka cidenw o de la allahu taala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ suratu nisa'i la
aya kɛmɛ ani 50 ka taa bila kɛmɛ ani 52 Allah taala ko innal ladhina yakfuruna billah wa rusuli ika dɔn maa minnu bɛ kafiriya ni Allah taala ye u bɛ tila ka kafiriya ni Allah taala ka cidenw ye wa yuriduna an yufarriqu bayna Allah wa rusuli olu bɛ tila k'a laɲini tugun ko olu bɛ danfara de kɛ Allah taala n'a ka cidenw ni ɲɔgɔn cɛ wa yaqulun nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd olu b'a fɔ anw bɛ limaniya ni ciden dɔ ye an bɛ kafiriya ni ciden dɔ ye wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila olu bɛ tila k'a laɲini k'u bɛ nin de minɛ k'a kɛ siratigɛ ye anw dalen do ciden dɔ la an ma da dɔ la u b'o fɔ k'u b'o de kɛ sira ye ulaika humul kafiruna haqqan Allah taala ko nunu de ye kafiri yɛrɛ hakikaw ye siga tɛ minnu ka kafiriya la dɛ ko de ye nunu ye ka da ciden dɔ la ka ban ciden dɔ ka cidenya ma wa atadna lil kafirina azaban muhina masa taala kɔni labɛn kɛ kafiru ye lajaba ni min n'a b'u fiɲɛya walladhina amanu billah wa rusuli nka maa minnu limaniya Allah taala la u tilara ka limaniya ala ka ciden bɛɛ la k'a ta adama la fo ka n'a bila isa la ka tila k'a sabatiw dusukun na muhamadu de ye cidenw na belebele ale de ye cidenw na hɛrɛma ye ale de y'u laban ye walam yufarriqu bayna ahadin min rusuli walam yufarriqu bayna ahadin minhum a ma danfara kɛ ciden foyi ni ɲɔgɔn cɛ ulaika sawfa yu'tihim ujurahum a ko olu maa minnu filɛ siga t'a la Allah taala b'olu ka sara di u ma wa kana Allahu ghafuran rahima Allah taala kɔni kɛra hinɛ caman masa de ye wa yafa caman o masa do y'an lamɛnni jamakulu i k'a dɔn ni anw ye laylatul qadri minɛ k'o kɛ suba ye k'o y'an ka selidon ye ko sabula kuranɛ jiginna ka bɛn laylatul qadri su ma kana kumakan bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ wa kuranɛ ye walawalali kɛ fɛn kelen kelen bɛɛ la o laylatul qadri su la hɛrɛma don Allah taala ye suran dɔ jigi o tɔgɔ la o kɔfɛ n'anw ye arafa don minɛ k'o kɛ selidon ye ko sabula hijiden bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kafo arafa kulu kan ni ka Allah taala barikada ka ala bonya sabula ala kɛra ka cikan fɛnɛ dafara o don ni ka silamɛya dafa o don n'o de al-yawma akmaltu lakum dinakum bi ni Allah taala ye aw ka diinɛ dafa ka di aw ma o kuma n'an ye nin suba ninnu ni nin donbaw kɛ selidon ye an k'a dɔn fa inna idal a'yadi wal farhatal kubra selidon fɛnɛ ka selidon ani nisɔndiyaw la belebele wa ni'matal uzma hiya miladu Muhammad bin Abdullah ani nɛɛmaw la belebele limaniya jɔnw yɔrɔ ale de ye alakira bangeli ye n'o ye muhamadu ye n'o ye abdullahi den ye mafkharatul insaniya alladhi arsalahu Allah wasoyɔrɔ kelen min bɛ adamadenw na ni o ye o muhamadu ye Allah taala ye ciden min ci rahmatan lil alamina k'a kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ye o de la an ka kodɔnnaw ko law absara shaytanu tal'ata nuri ko n'a y'a sɔrɔ sitanɛ k'a kun ye alakira nɔrɔ yengelen ye fi wajhi adama an fa adama ɲɛda la n'a kun ye alakira nɔrɔ tamasiyɛn dɔrɔn ye kana awwala man sajad ko sitanɛ kun bɛ kɛ danfɛn fɔlɔ de min bɛ sujudu kɛ nga a ɲɛnafilɛli de datugura a ma alakira nɔrɔ misqala zarati an fa adama ɲɛda la aw law ra'a namrud nura jamali a ko n'a y'a sɔrɔ namuruzu k'a kun ye alakira ka cɛɲa nɔrɔ misqala zarati ye ibrahima ɲɛda la abadal jalila ma al khalil wala anad k'i k'a dɔn namuruzu kun bɛ masaba in bato ka fara ibrahima kan n'o ye ala teri ye k'a kun tɛ kana gɛlɛya kɛ nka biki kɔnna i k'a dɔn ninnu ma se ka alakira nɔrɔ ye o kuma kunnangoya de y'u sɔrɔ an bɛ Allah taala deli an n'an lamɛnni jamakulu Allah taala kana an kumaniya cidenba in nɔrɔ la ala k'o k'an ye alakira hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An balima silamɛw bi sɔmɔ in o bɛ dayani nɔ min sera ma ka bɔ an balimakɛ Sulemani Sufu Tarawele fɛ a yɛrɛ ka telefɔni sira o ye 66 83 43 06 75 16 31 69 nin baara ninnu labɛnna ka se aw ma ORTM tɔgɔ la a balimaw fɛ Tanba Tarawele, Ibrahima Ture, Lasana Jabate, Seku Keita ani Musa Babasila. Aw k'an bɛn sini sumunda wɛrɛ la
wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala